États-Unis Amérique dugu minnu bɛ gunkan kɛrɛfɛlaw la ka taa Sunnyvale fan fɛ jamana tilebiyan fan fɛ Floride mara kɔnɔ lakanabagaw ye wulikajɔba dɔ kɛ kunun alamisa wula fɛ fiɲɛjuguba Ouragan N o kɛlen kɔfɛ ka tiɲɛniba don u ka marabolo kɔnɔ arabadon Ukraine Rusiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankulu dɔ ye mugu foro Zaporizhzhia mara kɔnɔ mɔgɔ 25 ɲɔgɔn de ni bɔnɛna a sen fɛ mɔgɔ 50 olu joginna minnu tun b'a fɛ ka taa da dumunifɛn ni dɛmɛ don ka taa maaw ma minnu tora a marabolo kɔnɔ Afghanistan mɔgɔ 19 ɲɔgɔn fagara mɔgɔ 27 joginna yɛrɛfaga su dɔ kelen kɔfɛ ka taa mugu foro bi juma u ka kalanso kɔnɔ min kɛra u ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ Dashti Barshi ani Kambul kɔnɔna la Rusila jamanatigi Vladimir Putin kumana bi juma sɔgɔma min kɛra bolonɔbila dɔ ye ka taa Ukraine jamanaden dɔw ma nanzarala jamanaw ani ka fara Ukraine jamanaden dɔw kan ko nin ye bunadamaden hakɛ sɔsɔ de min kalataw ma lakodɔn duniya keleya tɔnba Nations Unies ani Occident fɛ Grande-Bretagne u ka cakɛda min sigilen don sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kama ani ka fara sɔrɔ yiriwali siraw kan ministriso cogo min na u bɛ se ka sɔrɔ yiriwali siraw labila u ka sanni feere suguba kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka lɛnpo sɔngɔ bin